hotep kama balagara ene ko ene ta ene goni ene jo somo balanga hakene jinsan haba kama amila mana mande do kene ka la sirkalango la mate sinilo belenam mundo unya kono kabu kutuba nyatono kabu kutuba rade ame kabo sama kalama an kunte munu kalama kafro katabuke wali namu ina panero mo kroy ko sanina nana nyira pro kama kaya kono donc do ida wala gan nyato na kabo on ma ko di baw ma koro be kurunga atara to luba adonga koro na on yo pro ye kana sala u falla de kana sala u falla waka ko do fara ko ko no wara ke fo ina fu fura ka i bota bitan ko sugumna ka fatra te afara ko na hatna jigudo hatna jiginu de siga tala fiyo on mo ko amala ko tuna bo si bolo ko ta wala ko ta ko polisi ko damar si bama tini ngona chama to bolo fi donje mo to sran de jani ko tra ko mena fana ko fanyen ngal fitini ni humbe mbolo tuma tani may labal ke ka nyafal ke o fana ka ande baw ko dole bakro nyafla bala nyadu bala wala nyamma bisra la tudo fana o dole na ko am demo ka simpo yalu konana ka dafanya wulo blala wala dafanya wulo blan ko te dole ka ko ba ko den bebe fani ba dore noda den bebe fani ba dore noda ye ne ba ka unsoni su go ranin adoni ka profite ka fani do nyen no konana ni oye ni ko dembe determina na onse de fo to ko wa de modo abele wa tronga de mo singo lu ke kumna de na tro o train se o de na detail nga bisara ni fana de so tro na ka ko train hana ke ma kun dala ko na ma fa mara nga o de nyamo wadi de ni na ma tro aywa ambe mo ka singo lu konana odin kuma sai isa boni ko anyi akan bawo kodo be aiwa kotu umminan hono tuguni dirina nyamode yayi abdala ko wanda modo kono do ya ke de mande bay ke de man kamanda chamake adin ha ko bawo kanu de no kele ba ko de mun do kono ko nani wono chama do fana ke bolo ko fasen ko dugu fo na solat modula fakale be jigi maso era kono wala maso fana ta maso wala somo fe modula fakale be jigi kono era ni kanya ko wala kono na ila ba ke ni to fa ko dula fakata ke ta ko mo era ta tuni kata soro ni jatemnya ke solami kele ni bafana solami ni den sanuna wala on ni mun nafsa solami ni ulula solami kele ni kana ba ara kana an duma ya ka solami kana beta wolo da mari yere dila da mari yere fando be sanina ko kana kana ke la bishi tan ko ata ke tuwa do ma mai anya foga de don ne mo mta ne do adula ni no farati anya ngal ko dula ngana na do ga ci wera la do ne so yore ne don nga hakli ni ngal ngon famu ne te nyam wodi itu nga nya fol ke anya aka am demo ka sinwali kono ko ata ke solame do ayere sra konaka jara ko bakare folene fringa ni balla ko damari janto non damari ko intanya damari demma kiratanya damari demma kiratanya ijara
balmakani awa digedini ani awa samiti profani chef d'arte mangalu kabo bon sangar bula kabla tacha Kotap komakine dambakine sibakine famakine sirakile yokile songile yang sangibu ko yang sangima ko daga hakatu yang kujubu yang kuima daga hakatu de ba fana ko sigatamuna ambe mamuna modimuna ambe mamuna ni klonya singoya katna mamuna singoya katna mamuna singoya ko ambe mamuna modimuna de mamuna mamuna ko ide ko mawrebe ko ni don tumamna kikani mange kanima vo kajumantu ko ambe mamuna la ankara mo do chef ali ngalike chef numas liberté chef ali ngalike ka beni nyamgo dengo mirna kwango ko debe wa fanuna ko fa wa fanuna ko denu maso furu kono yeli ko ulu tabi togodi donc ko lu dum sunay do di ana ko ni bela jene bora da Muhammad dola farla donc ko katla ka to ga nyuguna sen walma ka fi haka damo ko mo wa fa ko denu ni mo denu ko lu ko mo ga ga batigude ko ti to ko donc rap mayni ko ni ni xolé min dawla ko ale kon na fi yoro de oy la mbasa kana nyefoli kunguru ninke kadani nera ka yichugo akoka ngakalania yichugo wo la file mana ke karango ka bo ko la file kalania ola ka fo an karamo cheki ka fo ko nyamo de kuma de re anto sana walaka ango walaka folo ko bla rodola nale mode nyedona wala konoko dola onado kadala ka foko sigida beni akanye tuko nyafo tuko do ni kono na moga ni fo tuko takile wa ko mina tuko takile mobulo nga bona ngana ni mogode abanya mane kofo nyama kandi nyama yemi komna fo aro nyama tunde be bon du ko felawla uta so du ko fede nyama tunde ke manto tiga dukono donc nyama to tiga dukono avec duko fere donc nye folde do nyama rek kute kerengere nyana na nyama be to romina duko fela de sage der ni soro duko fe na te soro dukono sorla dugo famo fanzesa ama soro dukono du o furu so kono ma de niama ko du kene musore do goye kene musore gwa chama farle nyonga usa ga du wa gwa kile ngara sa ga du wala ni amasoro furu kono fa soro la sira waraka o te ko na fo asoro la kungo kono walma asoro la nyamantonka ayote amasoro du kono ne nige na soro la du koka o de nyaman kanayi wala bonanga yi mai ni ko kiba wala ka ayre fo chugo fe ibaje ale ni hakili bi ale bi fo ni hakili maya ayre gura di ahoki anga ya mali kan fan ba jagati o wala anga nyamo na to du ko de kan du de ko fe donc wala de ni mana soro na ma soro furu kono o ba gira ko ma soro du kono donc afoko sola du ko kan nyamande akoro ere gura ni ka ko nyamande son sans ote nyamande ye du ko fa sai
ni kɛra du kɔfɛ ko ko n'a fɔ kɛra ɲama bɛ yɔrɔ min na o kɛra baw ɲama tɛ mara du kɔnɔnaw la o kɔni ye ɲɛfɔli kunkurunin ye ka bɛn ni o ɲɛfɔli ye y'a dɔn ale sisan an yɛrɛ ka duguba kɔnɔnaw la poubelles de bɛ du daw la donc o la a b'o de nɔfɛ donc ni fɛn min sɔrɔla poubelle kɔnɔ i b'a ye o ma sɔrɔ du kɔnɔ walima ɲamanminɛn kɔnɔ o ma sɔrɔ du kɔnɔ kuma b'o de nɔfɛ o la o ni a bɛ kɛ ɲamantonw kan mɔgɔw tun bɛ se ɲamantonw kan walima ɲaman kɔnɔnaw la a y'o kɛ donc o la den bɛ sɔrɔ o kasa o kɔnɔna mun na o de bɛ ka fɔ o la an ko den bɛɛ b'a fa nɔ na ko fa bɛɛ b'a fa nɔ na hakili la ɲamɔgɔden mana kɛ cogo o cogo a ka ca la fa dɔ kɔni na sɔrɔ a la ba dɔ yɛrɛ na sɔrɔ a la o la an yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n b'a fɔ ko bamanan mais kɛrɛnkɛrɛnnenya n b'a fɔ segu bawo n ye yenka ye n bɛ yen cogoya dɔn dɔɔnin n bawo n ka mɔgɔya kɛra ni den sɔrɔla a ma sɔrɔ furu kɔnɔ mais den fa dɔnna bon ni den nana ni fa taara nɔfɛ walima fasolakaw taara den nɔfɛ ka na n'a ye faso kɔnɔ o ye ɲɛmɔgɔdenya o y'o jala in o y'o bɔli a kan na bawo a fa bɛ du min kɔ fa faso ni fa dɔnna ka ban fa faso o y'a faso ye n'a sera yen o ye a kɛlen yɛrɛwolo ye n'a sera yen o ye a kɛlen yɛrɛwolo ye nka ni fa de ma taa nɔfɛ sa n'a tora bɛnna la bɛnnakaw ka sira kan n'o ye ba fasolamɔgɔw ka sira ye n'a tora yen ɲɛmɔgɔdenya in a tɛna se ka a yɛrɛ b'o kɔnɔna na bawo don o don olu n'a kunna bila n'o ye walima dɔnbaw n'a kunna bila ni o ye hali ni olu ye sigiyɔrɔ d'a ma ye ka muso d'a ma ye i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ kɛ o ko in kɔnɔna na nka ni fasolamɔgɔw kɔni a yɛrɛ ko ni ka ban an ta don a bɛ se ka to bɛnna la ye ko wɛrɛ juru la nka ni faso kɔni dɔnna ka ban nka i b'a ye a ka furu tuma ma se cogo o cogo bɛnnakaw de bɛ se ka muso ɲini ka d'a ma mais a ka furu bɛna kɛ a faso la i b'a ye k'a fɔ ko o tɛ ɲɛmɔgɔden bilen o kɛra yɛrɛwolo ye y'a dɔn n'a fɔra ko bɛɛ y'i fa ni ba nɔ an hakili la o fana b'a fa n'a ba nɔ na wala o ye ɲɛfɔli kunkurunin ye ka bɛn ma bon munna n ko bɛɛ n'i ka sigida ye cogo don an delila ka baro dɔ kɛ nin kulu in kan yan an karamɔgɔ dɔ bɛ yan karamɔgɔ Jara a bɛ Motiyaba fɛ Kwakuru yɔrɔ ninnu na ale ko olu ka yɔrɔ la an ko ni mɔgɔ ntanyana k'i dɔgɔkɛ bi i muso furu siri o ye an ka bamanan ko ye yan ale ko k'olu fɛ o zone ninnu na yen ko mɔgɔ dɔw bɛ yen ni i balimakɛ ye muso bila muso furu sa i bɛ se k'o furu k'o bɛ bɛn mais balimakɛ mana ntanya ko n'i y'o muso ta ko mɔgɔw tun b'a fɔ k'aw tun bɛ kanu na ɲɔgɔn fɛ ko walima k'i balimakɛ sa ye jari ye donc k'o fana ko gɛlɛnba ye yen dɛ n t'a dɔn n'a bɛ faamu i balimakɛ k'a to balo la n'a ye muso furu sa e bɛ se k'o muso in furu ka balimakɛ to balo la nka n'a ntanyana a muso in e bɛ ka t'o muso ta ko tiɲɛtamuso walasa ka a denw ko cɛsamuso walima jigitigimuso k'a denw walima walasa ka denw kana u yɛrɛ sɔrɔ fantanya kɔnɔ walima komi b'a fɔ falatɔya kɔnɔ denw fa ka sɔrɔ u la ka fa jɔyɔrɔ faw ye bawo e balimakɛ don k'o ye problème ba de ye o yɔrɔ la ye a bɛ komi n'a fɔ i ni muso in tun bɛ kanu na ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ walima i yɛrɛ ɲɛ bɔ mɛn muso in fɛ nka tun ye balimakɛ bolo min kɛ o ye i dɛsɛ a la donc balimakɛ falen jara i ye y'a dɔn o ye Mali kɔnɔna yan donc o la i b'a ye k'a fɔ ko ninnu ka ca
wala ni b'a fɔ ni mɔgɔ min ɲɛfɔli kɛ i bɛ ɲɛfɔli kɛ ka bɛn ni hakɛ dɔ ye minnu b'u yɛrɛ y'o kɔnɔ i b'a ye olu b'a faamu minnu yɛrɛ t'u yɛrɛ y'o kɔnɔ olu b'a n'u ka yɔrɔ la ta da ɲɔgɔn na ka jateminɛw k'a la ka hakili jagabɔw k'a la an yɛrɛ caya kɔnɔ o y'o ye ola an karamɔgɔ ka bɛn ni a ka ɲininkali kɔnɔna ye ko mɔgɔ b'a ko ɲɛmɔgɔden ko a jaja ka bon walima ko a tɛ to kɔ awɔ hakili la ni an balimamuso dɔ bɛ kule na siranke ale b'a fɔ ko mangoya basi k'o ye dɔ ja ye ne yɛrɛ ko den man di tɛ bawo ni ale si ma dɔn mɔgɔ min si ma dɔn an b'a ye k'a fɔ ko o tigi bɛ se ka an ka mɔgɔya sigi bɛ kurundu minnu kan a tigi bɛ se ka kurundu caman kari n'a fɔra ko mɔgɔ tɛ nin kɛ k'o man ɲi ko halala t'a kɛ ni mɔgɔ min tɛ halala ye n'o y'a kɛ dun bisigalen don ko halala don i b'a ye k'a fɔ ko o ko kɔlɔlɔ min b'a la o tɛna kɛ a la donc o kosɔn mɔgɔw ye a kɛ fɛn kɔnenba ye o la a ye man di i bɛ se ka dugu joli caman i t'a ye i b'a kuma de mɛn i t'a ye o kosɔn an ka mɔgɔya kun y'o ye wa a dɔ kun ye ka jɛnɛya yɛrɛ ka o kɔn ka mɔgɔw jogo don ka sɔngolonya in ka sɔngolonya in bɔ mɔgɔw la bon i b'a dɔn ɲɛnama la bɛɛ lajɛlen ka culture mɔgɔ si tɛ se ka i ka dɔnniya culture a tɛ se ka ɲɛ cogo si la n'i yɛrɛ ka lamɔ cogoya tɛ n'i y'a mɛn ko culture lamɔ cogoya de y'o donc a ka lamɔ cogoya o de bɛ se ka a ka mɔgɔw yɛrɛ sugu jira donc o la nin kun ye an ka lamɔ cogo dɔ de ye walasa ka mɔgɔw jogo don ka mɔgɔw bɔ sɔngolonya in na i b'a ye k'a fɔ ko o de tun b'a kɔnɔ o la ni o bɛ kɛ o kɛba o tigi ani o kɛbaw bawo ɲɛmɔgɔden kɔni ale kɔni ta y'a mangoya ye nka a fa n'a ba kun yali olu bɛ se ka kuma maa tɔw kumayɔrɔ la bon a fɔra ko faden don ko bamanan kana faden do dun wala ko walima bamanan tɛ sɔn faden to ma faden do dunni ma ti dɔwɛrɛ n'i sera muso ma min k'i ta ye o la e tɛ se ka kuma faden kɛnɛ kan n'o tɛ fadenkan bɛ fɔ i ye donc o la aw minnu kɛra furu ye ka den sɔrɔ kuma bɛ kuma la aw tun tɛ se ka kuma o kɛnɛ kan jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la aw tun tɛ se ka ye jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la o tɛ d'a ma o kɔfɛ hali sisan yala ni bi tɛ ni furumuso tun bɛ bɔ ka taa cɛla la a ti di denba a ti kɛ denba ye k'a fɔ ko i ye denba dɔ ye walima muso bɔtɔ a sen bɛ koli min kɛ mɔgɔ t'o ko e ye musokɔrɔba ye walima ko wari b'e kun walima k'e ye cogo cɛ ka ɲi non min b'a sen ko i t'a sɔrɔ o ka kɛ musokɔrɔba ye musokɔrɔba min n'a y'a ka furu kɛ k'a ban a gɛlɛya fara nɔgɔya kan a ma bɔ don kelen ka taa faso la ko ni jɛ ma bɛn a la donc o la muso o kun ye an ka lamɔ ye o jɔyɔrɔ in kosɔn nɔfɛla ka sɔn mɔgɔkɔrɔbaya kɔnɔna na muso n'a cɛ tun ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ furu kɔnɔ o bɛ gɛlɛya nka a tun bɛ dilancogo ɲuman ɲini a la ka furu kɛ don dɔ la ko maa bɛ don dɔ kɔlɔn sen don dɔ minɛn kama jiminɔgɔ kama ka a furu kɛ o ye i b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ tun ye an ka sɛnɛ kɔnɔna de ye lamɔ kɔnɔna de ye n'i nana bɔ yen ko munna ko ɲɛmɔgɔden bɛ kɛ fɛn ye n y'o de fɔ an balimamuso ka kuma don ko mangoya basi ye gajɛ ye ni e y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw mago tɛ e la e tɛ jate maa sɛbɛ kɛnɛ si kan o la i b'i ka sɔrɔ ɲini ni i bɛ kɛ maa cɛsirilen de ye sa sɔrɔ dun tɛ alalatigɛ ye
jasiga ba soro te da kanyi soro te da kanyi de ala la tigete ni mi chekiro de tadu bien soro bebeti science doni beti no donc imagination ne fa non lalu beti doni no ala ma di probuma damare ma di probuma uya yini do ya soro wa ma si fa chente ni mo chekiri ina kodo kala mato maminyala bo abdon de jezel no sungun kono comme na fa ni yambale make en la jakota na ni bo Zimbabwe na fuel aye majima semunum la ya do nyebe anyo kono ma de la kefolo wa ba ka fo ko to bu beda afra ngere do donc ola o donin nu o te to ko o te damar kala tigo ola soro sana bu tugula ni mami kekiri o di tado ala tike o ka dogo akono kusabe ala tike ka dogo akono kusabe bet fika joro beta bo be ma dabo joro beta mo nga imana joro ni seneni kekiro la ni ko ni masen joro ola tu wasa wal ma ka sika be wasa ikon tuna shiri mo la o kola iba ka foko doja yo manguya bati wala bawono tumafo koni ni mugadin koni asura ayra buluma ko abisa halalala oye mu ni mo mu kala ni mugadin ne ko ni chekiri iye soroke ola kuma be kuma na ona tabe ida manga dola ni mi o fo isugu be fo ire donc a temanga soro duye mangoya de mangoya min bukan olobo chekiri de ka mangoya nguli yoroni beta kani soro de na kanu ta ho ka ga ga kadi aya mo ga ga ko ni se ga yoni ni mamun ga chekiri fanga bo ni tai o ka soro bo ni tai de wala mbai yoroni o ye chokwena la iko sonomi ko damari doridu ko muna ko obi manguyata mba diga ka fako nganya foli nu chama famuna na hagla atay manguya sonomi tiki mo ko ente manguya ka fako sonomi mbala abe manguya also tiko de kamo baw abe manguya anye kiranya de kamo baw oyi aga kurundu lado baw yado kurundu jabala kati sharia international ka sharia dodda ko mi ne buli jebe kan o sharia ti baw doy kuyma sendo e senima yoro dola o te senima yoro dola comme na fo yaro na fura ko islamaya ko kira jebe mo islamaya sharia ko buli jebe ka ay baye ka fokati zagate comme en flat to mamena seleni mangami rabe malikono wa biya ke buraka foko ko mo gabe ifa koroba muso furu ko mo gabe bakoroba muso furu nga era mi dadu wala ko on de sendo ko ati be ka so ge ko bunye ko na ti bate ko bunye drone de donc on fait ay baye ka foko ko ba ko kuma dan ibaye ko wajira ka ko kurundu jabala ka te sira suke ko mini suka buli ne daka bo mo shini sita ta kele hagla o sana France États-Unis Amérique président Barack Obama anana Sénégal akoko anana pede ko kuma anana kana kuma nya fo Sénégalais ne ma fili asoro maksali fangala anya fo maksali ko chenra la ko ni kuma kuni ngajugu ase hakemma akomna fo Ameriki ni dado marfa ko kuma na ka fo ko ga marfa dili mugo ku yera prote yera kolosini marfa yi komna fo ka fo ko dabla ko jugu bay Ameriki chugomna wa dini ko kuma wal ma tiani tiaga nyonfu o fina ko jugu bay Senegal o chugo kelena Barack Obama ya ka fota to akono bayo kuma matanye ola ka fodron ka ho kurundu jabala kati onga onye kurundu mi sigi ka an sinfoya
wasa ka jafulenya wasa ka an ka mɔgɔya dilan k'a ɲɛ walasa k'a to bɛɛ bi kundu dɔ si ka furu kɛ ka sɔrɔ ka den sɔrɔ ka mɔlɔn don la donc ni min ma sɔrɔ o kɔnɔ ka mɔlɔn bɔ o la an ka kundu de ye nin ye nka ani sɔnɔmi min bɛ yen sɔnɔmi lagosili n b'a dɔn k'a fɔ n b'a ye k'a fɔ ko madala ni o de don an ka kundu min sigira a bɛ bonya cogo di parce que kundu foyi tɛ bonya sariya si tɛ bonya ni boloma ma k'a la ni garanti ma kɛ sariya in na sariya tɛ bonya fɔ mɔgɔ ka sɔrɔ mɔgɔ min sariya kɔlɔsi walima fɔ cogoya dɔ ka sɔrɔ cogoya min ni sariya kɔlɔsi kabi ɲɛmɔgɔdenya kabi a ko bɔra ɲugundɔ fɛn kɔnɔ kaba bɔra lagosi kɔnɔ kabi silamɛya nana n'a ye ko minnu ka di ɲɔgɔn ye a donsonna bɔ fɛ depuis o fanga bonyana i b'a ye sisan dɔlɛ tɛ don du kɔnɔ n'i m'a sɔrɔ du min kɔnɔ kuma tɛ sigida ma kuma tɛ dugu ma nka tuma min an tun ye a kɔn kosɛbɛ k'a kɛ ɲɔgɔndɔn fɛ ye k'a kɛ bolodengɔnni de sin a ma i b'a ye k'a fɔ ko tuma de a dɔgɔyara an fɛ yen nka kaba an bɔra an yɛrɛ sugu la ka don sugu wɛrɛ la a cayara donc o la mangoya min tun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'o de tun ye a ko kɔlɔsili mangoya ye walasa a kɛbaa kana caya ni minnu y'a kɛ o na to fili ma olu yɛrɛ n'u jija u ka ɲɛnamaya kɔnɔ u kana don ɲɔgɔn wɛrɛ fɛ u jɛɲɔgɔn kana don a fɛ u sigiɲɔgɔn kana don a fɛ bawo a bɛ kɛ tu ye k'olu kumada girin yɔrɔ caman na ani ko caman na ka den yɛrɛ kumada girin yɔrɔ caman na ani ko caman na o la an karamɔgɔ Sɛki Bɛrite k'i fo k'i waleɲuman dɔn ne tun ye jaabi ni kunkurunin sɔrɔ o de ye nin ye nka karamɔgɔw bɛ kɛnɛ kan kodɔnbaabaw bɛ kulu in kan yan mɔgɔkɔrɔbaw bɛ kulu in kan yan an kɔni ye kalandennin fitininw ye an ye min sɔrɔ ka jaabi di o ye nin ye ani ka hakɛto belebeleba ɲini fɛ bawo kabi sinindon juma tɛmɛnen i ye ɲininkali in kɛ nka ne yɛrɛ tun ma tuma sɔrɔ ka se k'i jaabi o la k'i fo ka kulu dungo bɛɛ fo an karamɔgɔw ko ten ko an minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ ko an tɛ dɔnnibaaw ye ko nka ko ɲininkalikɛla yɛrɛ de ye dɔnnibaa ye o la k'i fo k'i ni ko i Bɛrite ka kulu dungo bɛɛ fo ko hɔtɛp ko ma kelen dama kelen seba kelen sama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen se fɔ se